Balmo a signé Barabado que vraiment quand notamment qui jo a joro la wati minu malidon ko diminen do ministre do ka barakoro le ministre de l'énergie et des mines il va y a démissionner là mais en sigilé me ga fin do ye c'est comme do de me ka fo journaliste do de me fait ka wuli ka asimi to tien pour en gestion ka galonta ka da asimina o journaliste au bout era do ni me ka kuma au bout era do mais on be bête démasqué parce que coach sera yoromna a ben ala chantan sigi ko asimi to ko ka chance sigi lena ay vidéo partager abena famu ko mi me ka labe mo damado de do mais billahi ba dabla nous ma dabla amedo to foli la ay vidéo à partager et kanga en même temps que message do adressé aux population fanela message ngono kuranko ta fanfela la amena anda do fanela donc vidéo à partager kanga Cherif ka fo cheikh Cherif tiami ay dara kabako furati ala Cherif ka so kabako fura la fura munu na ka impana ba de ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi Cherif ka numéro 75 64 10 10 ali bido vocal do cinema wa mara kibe mi fo Cherif ka fura la ko billahi ka ka juguno kale kum paralyser todo kale 3 mois traitement ta ko me ko kalo kele wallahi ka yere sura ka vocal cima sari korotole ne do sini ube sini ngena mena vocal shi aka lame o temele ngo kanga kutubu na nga wali fo sheku la sana kana belebele abese ko atete mokochi ko na gelara maliko la wulibe ke ka kutubu segere wa ka cha ala fa be nyanabo na klibala ale de nguna na domina esia famu M5 keneka akoko dogun gelen ko ala sona ko kumbeche ibe ka daga be bo malion dala dum akerate amela sana kana fo na fo ka Sheikh Sala fo kanjalo ale fa seku dauda kanjalo fo ya kotuba Quran tara katanya da chokoroba kan wallahi chokoroba ni ala to be ani noro ni makama ala yesranye wallahi abe tuba aka foli belebele bi ane seku dauda kanjalo ka fami kanjalo la ka befo esia famu Amadou kanjalo aka foli bi afo en fo didi Otemelengo vraiment un mouvement victoire et gloire fama ka befo ni mo mo be fa ka barake ina ngaje ka barake parce que on a ko ka transition de métier de ka ima wala un mouvement en ta ka green en kortolinte mo ni conviction bila am mo be bela akana do un mouvement na nseku ko ka di seku tungara ko ka di ale mi anga président gilla joko ka di ne ka ko ka di sako ko ka di mas ko ka di vraiment idija ka do mouvement victoire et gloire la angana nga jega façon njo yon fait donc bref amedo anga sujet kono aya ye kavo ministre de l'énergie et des mines a ka démission a rendu démission ta rendu premier ministre ma donc démission ta len di premier ministre a accepté président et décret ta onogorina ka ministre de l'économie et des finances ka aucun ka norobla. Donc, on est quelqu'un, avec votre démission, il va y avoir barla mo chamana, notamment à barla journaliste chamana, à barla activiste chamana, parce que pour encore mana gele a wakati, au lieu qu'il y a un réalité for malien, même si c'est malien du sud, ka tient refo, donc me wuli ka galumba utke, nous ma adola ou wuli kata ni centrale de tienendo, ou bien obeta ni kablu, ou oro de kuntienendo, ou bien Dieu matin ou mami fora na fora baby iredon kuma sugu be fora na akili bala salon on est dunu ni balata est-ce qu'il y a famu ka ministre applaudi ko groupe nana ko ni ala sona anga kuranko solution mena sora la kurantege ba abena no ayina parce que iba ye sanwore taibo nyesigi nyinane donc ore sen fait salon an ko nyina ne nyasige ni groupe nunu nale bon ala nana ke iba ye kafo groupe nunu nana amaseka ansago soro andu elairu ka undi peuple sigile no peuple be atalla mi yere kera kabako ye kurantige jugara nyina ka teme est ce que ya famu ibe ka tanga mi tiens de fosa kurantige jugara ka teme ibe ka tanga ama dil nere de mémoire do madil kan kurantige wallahi madil kan yoy balmao ni o kera mi ngatana ngana yogo ne ga tseka justifier kuma tseka justifier journaliste tseka justifier activiste tseka justifier dans un premier temps
argument jumɛn kun bɛ ka bɔ an ye a fɔra ko an ka an muɲu ko parce que an bɛ ka maramafɛn san ko de bɛ ka kɛ sababu ye ko courant bɛ ka tigɛ i b'a ye journaliste dɔw ni activiste dɔw bɔra ni argument ye ne bɔra n y'a fɔ ko ça ne tient pas la montée en puissance de l'armée n'est aucunement liée au problème d'électricité u tɛ fan kelen fɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i b'i ka défense kɛ i ka défense kɛ mais c'est à dire kana monter en puissance ka o ni courant ko kana o da ɲɔgɔn ma u y'o kuma fɔ an y'o ci ka b'u da a yira k'a fɔ vraiment i b'a ye k'a fɔ o tɛ réalité u nana ni kuma jumɛn ye tuguni ko investissement ne ma kɛ énergie ko la ko investissement ma kɛ o tuma salon groupe ninnu tun bɛ san wagati min na a fɔra ye ko courant tigɛ bɛna nɔgɔya o tuma mun na an ma miiri k'a fɔ maliyɛnw ye ko investissement ne ma kɛ ko ɲinan ko maliyɛnw ka n'u jigi d'a kan ko courant bɛ tigɛ pour que an ma bɔ k'o fɔ a tiɲɛnen sisan ani deuxième argument min nana ko investissement ne ma kɛ investissement kana kɛ i bɛ ka n'a ka IBK wallahi a ye dɔ kɛ investissement na a ka temps na a ma tigɛ ta mais anw ma dɔwɛrɛ demander o pourquoi courant ma c'est-à-dire an kana investissement kɛ mais courant bɛ maliyɛn hakɛ min bolo bi courant ka se ka stabiliser courant tigɛli ka jɔ a ma fɔ investissement n'i y'a ta k'a lajɛ o ye ménage furu kura minnu bɛna kɛ o ye olu bɛ se ka compteur sɔrɔ ka courant sɔrɔ cogo min na investissement a bɛ olu concerné mais anw ka quotidien ɲinan ka courant stabiliser courant tigɛ ka nɔgɔya a ma fɔ a kana ban pewu sa mais caman ka bɔ a la ni anw ma se k'o stabiliser 2 ans ministre tun bɛ yan san 2 dira est-ce qu'il y a faamu a ye 2 ans kɛ à la tête du département an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sa an ka tiɲɛ fɔ sa cadre o cadre san 2 n'i ma se ka preuve dɔ yira n'i ma se ka fɛn yira maliyɛnw na maliyɛnw bɛ min faamu an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n balimaw i place billahi t'a mérité a y'a dan ɲɛkɔrɔ do sa Sadio Kamara nana a nalen il lui a suffi san 1 ɲɔgɔn a ye armée redressé ka minɛn ɲini armée malienne ni bɛɛ kun jigi Mali armée kun problème ka jugu ni énergie ye o n'a kun yirala na ko armée t'an bolo k'an ka kɛlɛkɛcɛw dusu t'u kɔnɔ kan t'an bolo a kun bɛ bonya maliyɛn hakili ma k'an bɛ se ka nin minɛn sɔrɔ k'an bɛ se ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ ye et Sadio Kamara ma hakili bila en jeu a taara partenaire ni expertise ɲini ka na an ka armée wulila an ka armée ye kɛlɛ kɛ an ye minɛn sɔrɔ pourquoi pas o tɛ se ka kɛ énergie domaine na pourquoi pas énergie tɛ se k'i inspirer o la a b'a dɔn balimaw an ka tiɲɛ de fɔ cadre 6 mois mana di cadre ma a bɛɛ ni ala ni kira cɛ i ka baara kɛ nɔ a kan ka ye mais sisan an bɛ ka mun de ye ministre ka démission kɔfɛ i b'a ye journaliste caman de bɛ ka wuli activiste dɔw de bɛ ka wuli i b'a fɔ an t'a dɔn fɛn o fɛn don o bɛ ka fɔ oui ministre démissionnera mais courant ko ministre nɔ tɛ ça veut dire que courant ko ni ministre nɔ tɛ donc u ka kuma bɛ fɛ ka min yira indirectement Assimi bagara ministre de ma ka bɔ a place la u bɛ fɛ k'o de fɔ mais u bɛ ka kuma de lamunumunu u tɛ ka se ka u tilen k'a kuma fɔ Assimi ye nin décision min ta billahi décision ma ɲa ka bɔ an bɛ Assimi ko an b'a soutenir an b'a kɔ fɔ kaburu Assimi ye juru de don maliyɛn na maliyɛn bɛɛ kun diminen don nin wagati n'i ye transition bilan soutenir dɔrɔn u bɛ courant tigɛ ko kuma de f'i ye anw yɛrɛ kun bɛ maloya ka kuma n'an ko armée la baara bɛ ka ɲa nin domaine la baara bɛ ka ɲa u bɛ courant tigɛ fɔ an ye i bɛ mun fɔ Assimi ye peuple malien lamɛn au moins Assimi a montré qu'il a la volonté a ye ŋaniya yira qu'il veut bien faire mais dɔw i bɛ ka mɛn sisan ni tile 2 kabini kunun ni bin sigilen bɛ k'a ye non ministre a y'a se kɛ ne tɛ ministre contrôle non ministre y'a se kɛ courant ko tɛ ministre nɔ ye e ka bila ka département gérer courant ko gɛlɛya ka na a ka fɔ ko e nɔ tɛ ça veut dire que donc mɔgɔ min ye ka démission minɛ ani ka mɔgɔ min ye e si y'a fɔ mɔgɔ kura nommé ça veut dire que o tigilamɔgɔ de don ça veut dire que o tigilamɔgɔ de don donc u bɛ fɛ ka kɛ i n'a fɔ Assimi bagara ministre de ma o dun de ma kɛ Mali kura la exemplarité de kan ka kɛ ni min m'a ka baara kɛ o ka sanctionner ni min m'a jɔyɔrɔ fa o tigi o ka den kɛrɛfɛ Mali kura o de o ni ministre bɔra yan an jigi b'a kan Assimi ka ministre caman ministre baden de bɛ olu bɛɛ ka b'u place la ni cɛ o cɛ tɛ baara kɛ bilahi ka bɔ yen mɔgɔ kura ka na il y a pas de sentiment Mali kura la sentiment tɛ yen i ma baara kɛ on te remercie ni domaine dɔ ma ɲɛ i bolo domaine wɛrɛ bɛ se ka ɲɛ i bolo courant ko filɛ
ni mɔgɔ minnu bɛ ne su ne y'a dénoncé par A plus B bila ko tɛ hali n ko ka ministère sende ka énergie k'a dama ka mini k'a dama mais a lajɛ kɛ n'o ka sɔrɔ anw ɲɔgɔnna ma ni anw ɲɔgɔnna ka ca anw ka patriotisme a bɛ mɔgɔ minnu na n'a ka ca anw tɛ fanga dɛmɛ nkalon kan ne de Amara Sila bɔra k'a fɔ n ko ni sanction ma bɔ a la ɲinan courant tigɛ ni sanction ma bɔ a la ni responsable dɔw ma tomber n ko Mali kura ko ne dalen t'a la n ko kɔrɔ ye n ko tiɲɛ t'a la n ko ça veut dire qu'il y a des intouchables dɔw bɛ yen maga tɛ se ka k'u la Assimi y'a yira n na personne n'est au-dessus de la loi personne n'est intouchable Assimi y'a yira malien fɛn fɛn ministre fɛn fɛn n'i ma baara kɛ i bɛ bɔ i place la Assimi an b'i kɔ fo kaburu bilahi i ye juru de don an na i ye juru de don an na dɛ an ye fɛn o fɛn fɔ an ye laɲini o laɲini kɛ Assimi y'a kɛ Assimi ni hɔrɔnya i ni kankelentigiya cɛ tɛ yen ko min bɛ se k'i tɔgɔ lanɔrɔkɔ bilahi i ye décision min ta est-ce qu'il y a faamu ministre remplacé la fɛn ma ɲa ka décision président kan ka agir tan de ni ma su bugɔ ɲɛnama tɛ sira kabini sisan ministre baden de siran na an bɛ ka kuma caman ministre caman y'a dɔn sisan bi Assimi bɛna taa sans alerte jamana bɛna jɔ de quoi cɛ o cɛ i tɛ baarakɛla ye i b'i den kɛrɛfɛ vraiment Assimi Sogɛl an bɛ aw fo a ka nin baara la nin baara an bɛ aw kɔ an bɛ aw soutenir wa k'a fɔ Gawokaw ye sisan gouvernement ye ŋaniya ɲuman yira Assimi ye ŋaniya ɲuman yira c'est-à-dire ministre min tun bɛ ka courant gérer a ministre démissionnera n'a ma ya k'a démissionnera an bɛ président fo d'abord a ka courage la a ka Mali kura ko a ye Mali kura exemplarité min yira président bɛ fo la k'a ɲɛfɔ Gawokaw ye an kana marcher tuguni sisan an ka mun de gouvernement in kɔrɔ an ka mun sisan parce que o ye preuve dɔ yira an na o ye dɔ bɔ a place la o ye preuve dɔ de donc courant ko an bɛ an mun de kan an sɛnsɛn pour que an ka partenaire kuraw sɔrɔ ministre kura minnu bɛ na olu ka se ka na ni partenaire ɲɛnamaw ye minnu bɛ se ka an dɛmɛ ani an ka an yɛlɛma énergie renouvelable ni fɛn ninnu na éolienne ni solaire ninnu na donc o temps kɔnɔ maliyɛnw Assimi ko n'a hakili b'a la an ko k'a ka faransi kɛ n balimaw a ye faransi kɛ Assimi ye juru don an na an ko k'a ka Kawo Jim gɛn a ye Kawo Jim gɛn an ko an sera niveau dɔ ma énergie yɔrɔ la il faut que responsable dɔw ka sanctionner a ye comment on appelle la ministre démissionnera n balimaw an ye kuma o kuma fɔ Assimi bɛ ka baara kɛ n'a ye balimaw a ye juru don an na hɔrɔn ni juru donn'i la i jija i ka s'a sarali la wallahi Assimi an b'i kɔ fo saya Assimi an b'i soutenir anw ta tɛ wariko ye an ta tɛ sanuko ye transition in na anw y'a daminɛ de mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ ka ban mɔgɔ o mɔgɔ tun tɛ ka tiɲɛ fɔ kuranko domaine na a bɛɛ ta k'a lajɛ u nana c'est-à-dire u donna transition soutenir la cogo min na a lajɛ dɔrɔn a ye passé f'u ye mɔgɔw nacogo tɛ kelen o anw ye IBK lata de dans la rue responsabilité historique de bɛ anw kan anw tɛna sigi a ka tiɲɛ n'a tiɲɛna peuple malien bɛ anw de interpeller donc ni Assimi ye baara ɲuman kɛ anw b'a soutenir ala k'an kisi ni ko k'a bɛ Assimi sɔrɔ bilahi i bɛ anw de première ligne na cɛ caman bɛ kuma ni ala nin kɛra cɛ i t'u ye i bɛ anw de première anw pɛrɛlen don anw y'an ta yira o anw bɔra IBK kan ka bal ni gaz affronter an bɛ siran mun ye tuguni pour Assimi Sogɛl nous sommes prêts à sacrifier notre vie pour les défendre a tɔgɔ tɛ tiɲɛ cɛsi fɛ a ye mesure min ta président b'a kɛ nin kɛcogo de la mɔgɔ ne de bɛ k'a fɔ ah non est-ce qu'il y a faamu oui vraiment courant ko ah vraiment ministre nɔ tɛ o ka kɛ cɛ a nɔ kana kɛ est-ce qu'il y a faamu mais i bɛ fɛ ka min yira indirectement o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ u bagara ministre de ma k'a bɔ a nɔ la baga de ma kɛ ministre ma o de kuma bɛ f'i ye baga ma kɛ a ma responsable n'i bilala baara dɔ la ni baara in ni satisfaction ma sɔrɔ a la il est important ɲɛmɔgɔw ka examiner n'a examinera sanction kan ka tomber o n'a ka ɲi n'a ma ɲi sanction kan ka tomber n'a ka ɲi fɛnɛ i place bɛ maintenir donc dɔw de tɛ fɛ o ka fɔ o bɛ ka kuma masquer non c'est-à-dire courant ko in investissement de ma kɛ ou bien armée an bɛ ka minɛn minnu san olu de ye courant ko ye bilahi o tɛ tiɲɛ ye est-ce que vous voyez anw ma dɔwɛrɛ ma demander ko courant de ka stabiliser c'est-à-dire courant tigɛ ka nɔgɔya ɲinan an ma investissement ko kuma fɔ dɛ ɲinan courant tigɛ de o de bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o dɔrɔn de demandera o
Donc Assimi jo a jɔyɔrɔ la. Donc k'a ɲini Gawokaw fɛ u ka u bolo da u dusu la courant ko Mali fantan naani Maliyɛnw an ka supporter hali n'o ka sɔrɔ an bɛ bougie de mɛnɛ bi on doit être prêt par amour pour le pays parce que an y'a ye n ko volonté bɛ autorités kɔnɔ a ŋaniya b'u kɔnɔ hali n'an bɛ bougie de mɛnɛ an bɛ lampan de mɛnɛ Maliyɛnw cɛ an ka muɲu fɛn minnu bɛ ka yira an na transition in na minɛn minnu bɛ ka yira an na kɛwale jogo minnu bɛ ka yira an na Mali kura ko la an ka muɲu n'an bɛ pétrole ɲini an ka pétrole ɲini k'an ka lampanw mɛnɛ n balimaw c'est-à-dire an ka fɛɛrɛ bɛ kɛ ka ninnu soutenir an kana sɔn pression kan k'u kan tuguni an y'a faamu an ye preuve sɔrɔ volonté bɛ u kɔnɔ dusu b'u kɔnɔ k'a kɛ pourquoi ne pas les soutenir donc Gawokaw n bɛ nin yɔrɔ adressé aw la a kana sɔn tuguni marché wɛrɛ ka kɛ kuranko la hali ne filɛ ne tun bɛ kuranko ta mais n tɛ sɔn n t'a sujet ta don o don parce que ni min kɔlɔsi a sujet tali la don o don i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka fanga déstabiliser u bɛ t'u gulon o yɔrɔ de la o de la énergie sujet i b'a ye ne y'a ta n bɛ se ka une semaine ou bien 2 semaines kɛ n tɛ kuma parce que acharnement tɛ quoi an tɛ ministre contre la an tɛ mɔgɔ si contre la est-ce que vous voyez an tɛ fɛ opposition fɛnɛ k'i servir a la k'a bɛ fanga kɛlɛ n'a ye est-ce que vous voyez parce que ni fanga in kan ka soutenir cogo dɔw yira ni fanga in na hali si ninnu ye fɛn dɔw yira transparence ni gouvernance dɔw yira la ni fanga la kabiri ɲɛ ko dɔ a ma deli ka yira fanga la fɔlɔ a ma deli ka yira démocratie fanga kɔnɔna la donc Assimi mérite d'être soutenu d'être encouragé a ye baara min kɛ wa an b'a fɔ ministère nin dɔrɔn tɛ dɛ Assimi i dalen b'a la ko ministère fɛn fɛn ma ɲi taa n'a ye aw bɛɛ bɔ u place la i ka na ni yɛlɛma ye hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile an mago bɛ jogo de la o anw bɛ ka tugu transition o jogo de kama ni transition ye tiɲɛ sira bila ne an mara silama bɔ a kɔ ala kana hɛrɛ kɛ n ka diɲɛlatigɛ ye cɛ anw tɛ yan kan an bɛ ka san dɛ anw ye bali de affronter i bɛ k'a ka taa na ka kasow kɛ pour que ka se yan légitimité b'anw na dɛ anw bɛ se ka kuma nin transition ko in na ka sɔrɔ an ma malo donc Maliyɛnw bɛ k'o de fɔ c'est-à-dire caman bɛ ka bɔ ah non ministre tɛ est-ce que y'a faamu ni kuranko a bɛ tan ministre tɛ a kɔni démissionné da est-ce que kurantigɛ bɛna dabila est-ce que a tɛna dabila n balimaw u bɛ fɛ ka Assimi de u bɛ fɛ k'a yira de ko Assimi binna bagara est-ce que y'a faamu ministre ma u bɛ fɛ k'o de fɔ indirectement mais u tɛ se k'a fɔ quoi bon anw tɛ o de diya mɔgɔ la Assimi ye décision min ta ka ministre dɔ bila ka intérim assuré fɛn ma ɲa k'a bɔ quoi a donna ko intouchable ko tɛ jamana kɔnɔ a donna ko Mali kura ko cɛ o cɛ m'i tile bɛ b'i place la an tɔ dara Mali kura ko la bi an bɛ wagati min na donc Maliyɛnw k'a fɔ a ye kuranko sisan an ka muɲu an ye ko in faamu parce que caman an bɛɛ kun bɛ ka siga ne yɛrɛ kun bɛ ka siga dɛ est-ce que y'a faamu n ko kuranko in est-ce que ko wɛrɛ t'a kɔrɔ n'a fɔra courant bɛ ka tigɛ ta a yira la ko groupe bɛ na ko n'olu nana courant bɛ stabiliser courant ma stabiliser ko ma b'o la ne ye vidéo caman kɛ k'a fɔ n ko ni ko ma b'o de la n ko Mali kura ko tɛ tiɲɛ an y'a ye ko bɔra la donc ni ko bɔra la sanction tombera o kɔrɔ ye ko dusu ni ŋaniya ɲuman bɛ Assimi kɔnɔ Assimi kan ka dɛmɛ donc ka da o ma ni courant tigɛra dans les jours à venir an ka supporter n'an bɛ bougie de ta an ka ta n'an bɛ pétrole de ta an ka ta n'an bɛ lampan de ta an ka ta an ka supporter peuple malien par amour pour sauver la révolution malienne an kana tan di mɔgɔ si ma on a vu maintenant on a totalement confiance en nos autorités an ko mago bɛ nin confiance de la n balimaw ka taa n'a ye bilahi an da c'est à dire ne tɔ dara Assimi na de à 200% n dalen don a la malien bɛɛ kun dalen don a la mais dɔ farala an ka danaya kan kurakurara Assimi taa n'a ye hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile tɔgɔ tɛ tiɲɛ anw ɲɛna wa mɔgɔ minnu b'a la dans les jours à venir n'u m'a dabila journaliste ni activiste bilahi an bɛna don tɔgɔ fɔ la parce que an tɛna sigi Assimi ka image k'a bɛ o tiɲɛ ah oui ah non ministre nɔ tɛ donc ministre nɔ tɛ ça veut dire que président de bagara ministre ma k'a labɔ yen quoi a bɛ fɛ k'o de fɔ mais ala k'a bɔ dɔ da a ka bɔ dɔ da an k'a mɛn dɔrɔn salamu aleykum